folibao bekelenkele amati Yesu Krista togola. Ne de togo ko Pasteur Jeremiah Hussein Maraya. Ame pastor ya ofanane matika tanulikela ani batulikela ina po masake dauda ya kechokomina. Ola neka welele kamfle kanyeshi dana ba bema animo go beminu be malila ani jamana wareka. Ko auka suskri daily par Chris ka city la. Oye city ye min sigilembe walisa andana ba okaseka anga dongliu soro tanuli dongliu ani klipu tanuli batoli ani jijali dongli walisa doka fara anga dana yaka ani jijali ka Délivré par Chris.com, nous avons fait un à la cabarake.